Biye araba ye joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma arajo joliba lamɛnbagaw an tɛ ɲinɛ aw fana kɔ minnu bɛ ka arajo joliba lamɛn Bamako yan Segu Sikaso Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen Canal Plus fana sanfɛ arajo joliba bɛ lamɛn yen nɔ nin bɛɛ lajɛlen kun ye limanaw aw kana fɔ aw jigi kɔ kunnafoni ko la minnu fana b'an lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛ n'o ye joliba page ye joliba FM ani joliba TV News fo ka taa se an ka page YouTube ma limanaw an b'aw fo aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bi ye araba ye min ye utu kalo ye ale tile 21 sɔrɔ san 2024 min ye aw ka kunnafoni gafew ye minnu bɛ fasiri dongo don kunnafonidilaw ka dongo don wulikajɔ jamana kunnafoni mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka ɲini ka sɛbɛn nanzarakan na o bɛ kɛ gafew kɔnɔna la nka anw ta ye ka gafe ninnu ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka kunnafoniw la bakurunbaw ani minnu nafa ka bon kosɛbɛ k'olu lakale aw ye nin y'an sigilen de kɛnɛ kan kumana an b'a fɔ aw bisimila gafew bi yan limanaw gafe minnu b'an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali kɛ les échos ale bi yan min ye Nouvel Horizon ye ale bi yan min ye le soir de Bamako fana ale fana b'an bolo kɔrɔ nin fasili sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu lakale sisan aw ka faamuya kama o kumana an b'a fɔ aw bisimila an b'a daminɛ ni min ye o ye fasili sɛbɛn les échos ale kumana limanaw écho welewele y'a jira k'a fɔ ko min bɛ jamana cɛncɛ ka jamana duuru minnu bɛ yen n'u farala ɲɔgɔn kan n'o ye Alliance des États du Sahel k'u y'a ɲini ka welewele da kan bila limanaw min bɛ tali kɛ ONU n'o ye diɲɛ kelenyatonba ye k'a fɔ a ɲɛna ko min kɛra ka ɲɛsin u ma k'u ma jɛn ni a ye sɛbɛnni de kɛra limanaw yɔrɔ diɲɛ kelenyatonba ale ye bɛɛ lajɛlen jɛ de ye bɛɛ lajɛlen de bɛ tɔn in kɔnɔna la n'i y'a lajɛ limanaw min ye Ukraine jamana jalaki de bɛnnenba ale ka bi sabu k'a yera jɛjugu la janfan na walima a y'i sen don ko la a man k'i sen don min na o ye Mali la limanaw ka taa fara banbanciw kan ka Mali kɛlɛ n'i ye o jateminɛ kɛ o la sa jamana saba minnu bɛ yen n'olu ko n'i magara kelen na i magara olu tɔ fila bɛɛ lajɛlen la olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛrɛjɛkulu min n'o ye Alliance des États du Sahel cɛncɛ ka jamana saba in Mali Burkina Faso ani Niger k'u jɛra ka bataki kɛ limanaw bataki in kɛra ka ɲɛsin ONU de ma n'o ye diɲɛ kelenyatonba u ka bolofara min ɲɛsinen bɛ lakanako ma n'o ye Conseil de sécurité ye k'a fɔ a ɲɛna ko bɔ kɛra min kalama o ye kɛnɛkanda yɛrɛ ye janfan kɛra kɛnɛkanda ye sabu ko Ukraine jamana a yera fɛnna a man ka ye min na limanaw diɲɛ bɛɛ lajɛlen jɛn bɛ ka min kɛlɛ bi o ye bamanciya wale n'o ye terrorisme ye min kɛlen bɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel jamanaw sɛgɛn waati min na ni fara ɲɔgɔn kun yɛrɛ bɛ Sahel jamanaw la bi limanaw a fara ɲɔgɔn kun de ye ka se ka u dusukun kɛ kelen ye k'u fangaw kɛ kelen ye ka jugu kun kelen kɛlɛ n'o ye terrorisiw ye n'a fɔra ko jamana wɛrɛ nana fara olu kan ka tila ka o bamanciw dɛmɛ limanaw o de kɛra Mali yɛrɛ la yan waati min na Mali finitigiw ni bamanciw kɛra ɲɔgɔn na Tezawaten a yera k'a fɔ ko Ukraine jamana limanaw u yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ n k'a fɔ u ka faamaw jɔyɔrɔbatigi dɔw bɛ yen i n'a fɔ min ye Andriy Usov ale ye agence ukrainienne de renseignement militaire olu ka kuma lasela ale yɛrɛ ye kuma in fɔ hali a ma nɔgɔ don a la o kɔfɛ limanaw n'i y'a lajɛ min ye juillet kalo tile 24 tile 25 a n'a tile 26 san 2024 ko u ka dɛmɛ bɛ bamanciw yɔrɔ n'o ye groupes armés ye limanaw min kɛra sababu ye Mali finitigiw ni bamanci minnu kɛra ɲɔgɔn na Tezawaten Mali kɔrɔyan fan fɛ n'a kɛra sababu ye bololamina caman tiɲɛna Mali finitigiw fan fɛ hali Mali finitigi dɔw yɛrɛ olu ni tora a ko la limanaw n'i y'a lajɛ maa min fana nana u ka kuma dafa u ma da o ma u ka lasigiden min n'u kama ko Yuri Pivovarov ale ye Ukraine ka lasigiden ye Senegal jamana kan ale fana tilala ka kuma in fɔ k'a kɛ i n'a fɔ ko ɲagarilabɔ walima ko wɛrɛ ka ɲɛsin Mali ma i n'a fɔ ko wɛrɛ b'olu ni Mali cɛ ko u ka dɛmɛ o bɛ bamanciw yɔrɔ limanaw n'i y'a lajɛ bi a ma ko in kɛ a ka jamana kɔnɔ fo ka na ye jamana wɛrɛ dugukolo sanfɛ ka dɛmɛ banbanciw fɛ limanaw nin kɛra damatɛmɛ wale yɛrɛ ye yɔrɔ a fɔra k'a fɔ jamana dɔw b'u to u ka jamanaw kɔnɔ ka fɛɛrɛ di juguw ma u ka se ka tiɲɛni kɛ jamanaw kɔnɔna la nka Ukraine ta ma ko ye Ukraine yɛrɛ de yera Mali kɔnɔ yan u ka
maaw u ka maa minnu bɛ yen n'olu n'an bɔra k'olu tɔgɔ fɔ sisan u ka ambassadeur n'u ka service de renseignement ɲɛmɔgɔ min filɛ nin ye ni kuma bɔra u da kuma min bɛ yen limanaw bamananw ko ten ko suba o ka fisa ni subankan fɔla ye dɛ ninnu ka nin kɛra subankan fɔlaw ye sabu kuma min bɔra u da nin ye limanaw k'a fɔ ko a ma diya Mali ye wa Mali jamana yɛrɛ ko u tɛna jɛn ni a ye fo ONU ka se ka wulikajɔ kɛ ka Ukraine jamana ɲangi nin ko in na yɔrɔ Mali bi bi in na Mali t'a kelen na o Mali ni a sigiɲɔgɔn jamana Niger fo ka taa se Burkina ma olu bɛ jɛrɛjɛkulu min kɔnɔ n'o ye Alliance des États du Sahel olu ka fɛn o fɛn bi a kɛra i b'a fɔ ko file kɔnɔ kelen n'i sera fɛn fɛn ma a bɛ n'a fɔ i sera tɔw ma Alliance des États du Sahel u ye bataki u jɛra ka bataki de kɛ ka ɲɛsin ONU ka Conseil de sécurité ma bolofara min ɲɛsinin bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka basigi ni lakanako ma k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ nin ko in man ka to tan dɛ Ukraine ma se ka ko wɛrɛ ɲɛ sɔrɔ Ukraine ma se ka bamaja wale kɛlɛ fo ka na dɛmɛ Mali juguw fɛ Mali bɛ jugu kɛlɛli min na a ka ca san 10 ni kɔ ye ko kana dɛmɛ olu fɛ yɔrɔ Mali ni Niger ni Burkina u bɔkun hali CEDEAO la n'i ye nin bamaja wale n'i ye nin sen bɔ a la a tɔ b'a dɛn o bamaja wale kɛlɛ ko jamana wɛrɛ de nana fara o jugu ninnu kan ka Mali kɛlɛ limanaw bi bi in na AES jamana ɲɛmɔgɔw u jɛra ka bataki min kɛ ka ɲɛsin ONU ma a kun de ye nin ye ko ONU kana nin ko in k'a to yen ten f'u ka nɔbɔ ko la nin na sabu conseil de n'a fɔra k'a sigilen bɛ bɛn ni basigi kama diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'u k'a lajɛ Ukraine ye nin baara min kɛ AES ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini wa u k'a lajɛ u bɛ confédération min kɔnɔ u k'u ka hakɛw lasegin u ma Mali ni Burkina ni Niger kabi lawale ninnu sɛgɛnnen bɛ bamaja wale la u bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bamaciw bɛ se ka kɛlɛ ka b'u ka dugukolow sanfɛ nka ko jɛn tɛ se ka kɛ n'a ye jamana wɛrɛ ka i bolo don ko la ka tila ka nin jamana ninnu ka basigibaliya don a kɔnɔna la ayiwa Seyidu Fane de ye fasiri kɛ nka ECO ni min ye fasiri ye n'o ye Nouvelle Horizon ye u bɛ ɲɔgɔn dafa ni kunnafoni kelen in na sabu a jarala k'a fɔ limanaw nin waati laban in na ko a bɛ n'a fɔ Vladimir Poutine n'o ye Rusiw ka faama ye ɲininkali kɛlen bɛ n'a sɔrɔla ale dogolen tɛ min ye général n k'a fɔ Marshal Haftar n'o ye Libikaw ka masakɛ dɔ ye yɔrɔ bi bi in na Libi fana ye jamana ye bi jamana min bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ jamana in maralen bɛ maa fila fɛ n'i y'a lajɛ gouvernement dɔ bɛ yen u k'a ma ko gouvernement d'union nationale o ɲɛmaa bɛ Abdul Hamid Dabeiba de bolo gouvernement wɛrɛ bɛ yen u k'a ma ko gouvernement de stabilité nationale o ɲɛmɔgɔ o bɛ Marshal Khalifa Haftar de bolo yɔrɔ o Khalifa Haftar min filɛ nin ye ale de ye maa ye bi min senkɔrɔma dondonnen don kosɛbɛ Rusiw ka faama fɛ Vladimir Poutine limanaw a jarala k'a fɔ ko waati laban in na n'i y'a lajɛ araba tɛmɛnen min bɛ utukalo tile 7 ko fɔ ko Marshal Khalifa Haftar ka kɛlɛcɛw ni u k'a ma ko armée nationale libyenne k'olu yera Algérie dancɛw la Libi ni Algérie dancɛw la limanaw kabi o kɛlɛcɛ ninnu yera ye a kɛra sigana ko ye a kɛra jatigɛ ko ye Algérie yɛrɛ fan fɛ sabu n'i y'a lajɛ bi Vladimir Poutine ale ka dɛmɛ min bɛ ɲɛsin Marshal Khalifa n k'a fɔ Khalifa Haftar ma n'o ye Libi ale woroduguyanfan jamana ɲɛmɔgɔ ye bi a jarala k'a fɔ ko Vladimir Poutine ka dɛmɛ bɛ nin cɛ in yɔrɔ limanaw ko n'i y'a lajɛ kabi septembre kalo laban na san 2023 Haftar ka ani Vladimir Poutine yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye a ye jigisigi kumaw fɔ a ye n'i y'a ye hali o Khalifa Haftar kelen bi bi in na ale kɛn bɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ min ye Libi jamana kɔnɔna la k'a sababu kɛ a sababu ye Vladimir Poutine ye nka ko gouvernement dɔ min bɛ yen n'o ɲɛmɔgɔ bɛ Abdul Hamid Dabeiba bolo diɲɛ kelenya tɔnba ONU de kɛlen bɛ k'o lakodɔn bi u ka dɛmɛ bɛ ka taga ɲɛsin o ma jamana in kɔni bɛ nin cogoya la bi nka Libi yɛrɛ n'i y'a ye hali Sahel basigibaliya donna a kɔnɔna la ko Libi OTAN n'o ye nanzaraw ka jɛrɛjɛkulu ye o kɛlen ko k'i sen don Libi kɛlɛ la ka Libi kɛ jamana ye bi k'a ci 2 ye min bɛ bamaciw ko fɔ minnu sera ka bɔ olu nana u yɛrɛ sɔrɔ Sahel kɔnɔ Mali fana kɛn bɛ ka kɔlɔlɔ de sɔrɔ o la bi kabi a bɛ san 10 ni kɔ bɔ bi limanaw ECO ni Nouvelle Horizon bɛ ɲɔgɔn dafa kunnafoni na yɔrɔ min na o ye k'a fɔ Rusiw ka faama Vladimir Poutine ale ni cɛncɛka jamana 3 in n'o ye
alliance des états du Sahel Mali Burkina ani Niger yɔrɔ irisiw ka fama bɛ fɛ yɛrɛ de ka jɔyɔrɔba sɔrɔ Sahel in kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ limanaw bi in na Sahel kɛnb'a damana kɔnɔ de ye dugukolo don min bi setigi jamanaw OTAN ni nazara jamanaw bɛɛ lajɛlen de bɛ fɛ ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka se ka nafa sɔrɔ Sahel in kɔnɔna la o de la irisiw wo min ye OTAN ye wo ka taa se hali jamana wɛrɛw ma minnu bɛ yen n'olu dogolen bɛ nin ko kɔfɛ limanaw bɛɛ lajɛlen de bɛ ka ɲini ka Sahel in ka magɛn bi limanaw n'a fɔra ko irisiw ka fama ale kɔni bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen de tigɛ o de y'a to Fasiri Nouvelle Horizon ka kuma daminɛ na a kɛlen bɛ ka ɲininkali min kɛ o ye k'a fɔ ko n'a sɔrɔla Vladimir Poutine a dogolen tɛ Marshal Khalifa Haftar ale ka kɛlɛcɛw kɔfɛ sabu o kɛlɛcɛ ninnu u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Libi dancɛw la u ni Algérie dancɛw la a kɛra sababu yɛrɛ ye ka Algérie yɛrɛ jɔrɔ kosɛbɛ sabu Algérie bɛ dangan dɔ la bi jigiya bɛ fɛ ka ban Algérie bolo sabu Algérie jigi dan bɛ jamana o jamana ka bi o jamanaw yɛrɛ ni Algérie bɛ fɛ k'u kɔ don ɲɔgɔn na ka daminɛ Faransi la limanaw ka taa hali Rusiw yɛrɛ la kɛ Rusiw minnu bɛ yen ni olu ni Algérie bɛ ɲɔgɔn bolo bi nka k'a ye bɛ k'a fɔ bi o Algérie kelen a fana kelen bɛ bi a n'a tulonkɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a kɛn bɛ ka buguri kɛ u ɲɛna sabu ko Algérie ani Mali tɛ ani Niger tɛ ani Burkina yɛrɛ tɛ a jala k'a fɔ ko kun jumɛn na sabu ko Algérie kɛra jamana ye bi bamanciw mana tiɲɛni kɛ ni jamana cɛncɛka jamana saba in fɛn fɛn kɔnɔna la dogo wɛrɛ t'u la Algérie jamana de y'u dogo yɔrɔ ye n'a fɔra bi ko o jamana kelen k'o de kɛn bɛ bamanciw ka dogo yɔrɔ ye bi jamana saba in y'a lajɛ k'u sen bɔ Algérie sen na Algérie bɛ ɲini kana to a kelen na ko bi ko Vladimir Poutine fana ka dogo dɛmɛ dogo dɛmɛ don wa dogo dɛmɛ tɛ wa nka ɲininkali de sɛmɛnen bɛ o kuma in kɔfɛ k'a fɔ n'a sɔrɔla Libikaw ka nin masakɛ in n'o ye Marshal Khalifa Haftar ye ale ka kɛlɛcɛ minnu yera Algérie ni Libi dancɛw la k'o kɛn bɛ ka Algérie fana jɔrɔ bi kosɛbɛ a kɛra sababu yɛrɛ hali Algérie ka kɛlɛcɛ dɔw bɛ yen minnu tun bɛ Algérie dancɛ la olu bolila ka bɔ yen ka taa Algérie ale dugu kɔnɔnaw la limanaw nin b'a jira k'a fɔ Alliance des États du Sahel u ni Vladimir Poutine u ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnyaw a bɛ sen na wa ɲɔgɔn faamuya yɛrɛ bɛ sen na bi kosɛbɛ min ye Khalifa Haftar ka nin kɛlɛcɛ ninnu yelen nin yɔrɔ la k'a bɛna fɔ Vladimir Poutine bɛ ka i dogo nin kɔfɛ walasa a fana bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ walima ka fɛɛrɛ sɔrɔ Sahel kɔnɔna la kɛlɛ min bɛ Sahel nɔfɛ bi sabu a yɛlɛla k'a fɔ diɲɛ laban in na limanaw Sahel de yɔrɔ ye diɲɛ setigibaw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ minnu na walasa ka se ka u ka nafa bɔ ɲininkali de bɛ kɛ waati de bɛ se ka ni tiɲɛ di an ma n'a sɔrɔla min ye Vladimir Poutine ye n'a bɛ fɛ ka i dogo ni kɛlɛcɛ ninnu kɔfɛ walima n'a tɛ fɛ k'i dogo u kɔfɛ Hawa Shuaibu Traoré ale ni ECHO u bɛ ɲɔgɔn dafa ni kunnafoni na aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ Benjamin Kalu ale ye Nigeria u ka wasadenw ka dangan filanan de ye a fana bɛ CEDEAO ka min ye wasadenw n'o ye parlement CEDEAO ye a b'o kɔnɔna la limanaw ni cɛ de y'i kanto ko ni Burkina ni Mali ani Niger n'u bɔra CEDEAO la ko a kɔlɔlɔ bɛ bonya dɛ min ye Benjamin Kalu ale de ye nin kuma fɔ waati min na u ye ɲɔgɔnye dɔ kɛ ɲɔgɔnye in kɛra min bɛ tali kɛ ko n'i y'a lajɛ a bɛ ɲɛsin min ma o de ye k'u bɛna wulikajɔ kɛ limanaw Mali Burkina Faso ani Niger olu ko k'u tɛ CEDEAO fansi la bilen k'u tɛna segin yɛrɛ u kɔfɛ bilen CEDEAO ko yɛrɛ la hali n'a sɔrɔla CEDEAO bi na a ɲɛmɔgɔw ma sɔn nin jamana saba in bɔli ma CEDEAO tɔn kɔnɔna la u bɛ wulikajɔ la ka wele bila nin jamana saba in ma n'o ye AES jamanaw ye min ye Benjamin Kalu ye olu minnu ye wasadenw ye n'o ye CEDEAO wasadenw ye olu fana n'u ka fɛɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na olu ko k'u na fɛɛrɛ kɛ ko Burkina Mali ni Niger n'u bɔra CEDEAO la a bɛ dɔ de fara lakanabaliya kan nin jamana ninnu kɔnɔna la yan'a ka s'o ma ko olu fana bɛna u ka fɛɛrɛw bila sen kan Benjamin Okeize Kalu ko u bɛna lajɛ ka lɛtiriw ci min ye AES jamanaw ma n'o ma mago ɲɛ u yɛrɛ de bɛna wuli sa ka na Mali kɔnɔ walima ka taa Niger ka taa Burkina ka jamana ɲɛmɔgɔw kuma ɲɔgɔnya
k'a f'u ɲɛna awa kelenna ko tɛ foyi ɲɛ ko k'a f'u ɲɛna fana ko n'i y'a lajɛ n'u bɔra CEDEAO la a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye wa kɔlɔlɔ yɛrɛ maa kelen tɛna kɔlɔlɔ sɔrɔ min ye Benjamin Kalu ye a ko u bɛna u dan b'a la k'a fɔ o baara min dabɔtɔ filɛ u fɛ nin ye baara in u dan b'a la k'a fɔ ko baara in bɛna a bɛna jaabi ɲuman bɛna sɔrɔ a la ko gouvernement ninnu n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ye u bɛna s'u ma ka nin kuma de f'u ɲɛna k'a lajɛ k'a fɔ awa farafinna bɛɛ lajɛlen de ye jamana kelen ye walima farafinna bɛɛ lajɛlen de ye kɔnɔ kelen ye minnu man ka bɔ ɲɔgɔn kɔfɛ fiyewu n'o tɛ ni AES jamana ninnu n'u bɔra CEDEAO kɔnɔ nin cogoya la awa a kɔlɔlɔ ka bon ni a nafa ye ko ayiwa n'u ka kumaw fana ma se ka ɲɛ sɔrɔ ni AES jamanaw b'u kan min kan k'u tɛ segin CEDEAO ko la u n'a lajɛ fɛɛrɛ min fana bɛ se ka sɔrɔ o kɔfɛ sabu a jala k'a fɔ bi a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ lakanabaliya ye ka dɔ fara o kan a kɔlɔlɔ fana bɛ se ka kɛ dɔ fara min ye fantanya yɛrɛ kan n'o ye nafolo sɔrɔbaliya ye n'o fana kɛra k'u n'a lajɛ dɛmɛbaw bɛ yen dɛmɛbaw bɛ diɲɛ fan caman fɛ n'o ye organisme de développement ye k'u bɛna olu fana sɛgɛrɛ olu minnu bɛ yen ni u bɛ se ka AES sɛgɛrɛ nafoloko la walasa u kana to u kelen na sabu kelenna ko o fana man di dɛ nin ye Benjamin Kalu ale ye député dɔ ye min ye Nigéria député ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CEDEAO fana ka députéw cɛla yen nɔ limanaw Nouvelle Horizon kelen in ka kunnafoni na a y'a jira k'a fɔ ko bana dɔ bɛ yen nin waati in na bana in bɛ ka cari diɲɛ ɲɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna yɛrɛ jamanaw caman kɔnɔna la bana in yera yen nɔ u k'a ma ko variole de singe ye bana ye limanaw ale bɛ maaw minɛ nka fatuli yɛrɛ bɛ se ka bɔ a la bana in bɛ se ka kɛ hali ni sababu ye limanaw bana in ko a bɛ sɔrɔ baganw de fɛ n'i y'a lajɛ Mali kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ bi ka se ka nin bana in kunbɛn o de la minisiriso min bɛ an ka kɛnɛyako kunna ni buna hadamadenya ɲɛtaa minisiri Asa Bajalo Ture ale ye kunnafonidilaw wele kunungo yɛrɛ a ka baarakɛyɔrɔ la minisiriso in na ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère de la santé développement social ani min ye diɲɛ kelenatɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma OMS o ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan Christian Ikamɛn ani n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛyako kunna u bɛɛ lajɛlen de tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma ka se ka maaw lasɔmi minisiri ka ɲɛfɔli la Asa Bajalo Ture a ko bi in na a t'i n'a fɔ maaw ka jatigɛ o tɛ nka kunnafoni ɲuman de don k'a di maaw ma k'a fɔ bana in n'o ye variole de singe ye a bɛ farafinna dugu caman de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a lajɛ farafinna bi ko dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na bana in yɛlɛla a tun bɛ 100 de la nka dɔ farala kan k'a kɛ 100 30 ye limanaw a jala k'a fɔ bana in minisiri ka fɔ la a kɛnɛyali ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a ye mɔgɔ minɛ wa bana in fana bana de don min yɛlɛma ka teli banaw min bɛ yen n'o yɛlɛma ka teli maliyɛn dun tɛ sigi an bɛ taama la fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko k'a lajɛ k'a fɔ maaw ye ko maaw k'u kɔlɔsi min ye variole de singe la nka a kɔni ma ye Mali la yan fɔlɔ nka minisiri ko olu bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa variole de singe a kana se ka ye an ka jamana kɔnɔna la yan min ye OMS ɲɛmɔgɔ min bɛ Mali la yan Christian Ikamɛn ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko farafinna bana in a carilen don yan nɔ kosɛbɛ sabu n'i y'a lajɛ olu ka jate labanw na utukalo tile 14 san 2024 jate laban minnu bɔra o ye k'a fɔ ko bana in bɛ ka cari farafinna jamana caman na k'a daminɛ janvier kalo san 2022 ka n'a bila nin waati laban ninnu na a bana in ye maa min minɛ farafinna a bɛ se maa 38 ani maa 465 ɲɔgɔnna de ma olu o yera jamana 16 de kɔnɔ farafinna kɔnɔna la yan maa minnu yɛrɛ kɛra sababu ye bana in kɛra maa minnu sababu ye a bɛ se maa 1456 ɲɔgɔnna ma ko bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye bana in ma se Mali la yan nka minisiri kɔni ko k'olu ni kɛnɛya tigilamaaw bɛɛ lajɛlen de bɛ ka wulikajɔ kɛ maaw k'a lajɛ ka t'u yɛrɛ lajɛ ni banakisɛ in t'u joli la walima bana in n'a tɛ an ka jamana kɔnɔna la yan ka kunnafoni di maaw ma walasa u ka se ka k'u kɔlɔsi janto yɛrɛ la o de kɔrɔcogo ka ɲi limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ale Nouvelle Horizon kelen y'a jira k'a fɔ limanaw ko lakɔlikaramɔgɔ minnu bɛ yen ni
awa olu bɛ chrétien lɔgɔlisow la o y'a fɔ cogo ye nka fɔcogo wɛrɛ la ko catholique école catholique de ko don yɔrɔ nin ye awa bɛnkan ye Mali gouvernement ni école catholique cɛ a mɛnna kabi Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 awa école catholique ni gouvernement cɛ bɛnkan bɛ yen bɛnkan in awa a bɛ n'a fɔ bɛnkan in bɛ fɛ ka wuli ka bɔ yen dɛ Mali gouvernement awa ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ n'o ye conseil de cabinet ye ɲɔgɔn ye balalen yɛrɛ o kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen wutukalo tile 19 san 2024 premier ministre ale Nagakɔrɔ awa gouvernement ministre damadɔ tun bɛ yen i n'a fɔ min ye colonel Abdoulaye Maïga ale min bɛ mara cɛmabɔli ministeriya la ka taa se a baarakɛɲɔgɔn min bɛ kalanko kunna Amadou Sy Savané ani awa sɔrɔ ministre Alfuseni Sanu olu tun bɛ premier ministre Choguel Kokala Maïga kɛrɛfɛ limana ko ka a lajɛ awa enseignement catholique n'o ye kalan min n'o ye awa chrétien kalansow ye awa gouvernement bɛ dɛmɛ min ta k'u sɛgɛrɛ limanaw dɛmɛ in n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara a bɛ se 80 ɲɔgɔnna ma o dɛmɛ in nafoloko la awa i b'a sɔrɔ kalanso ninnu lakɔli karamɔgɔw ka sara o bɛ bɔ subvention in na min ye kalanso ninnu fana ye dɛmɛ bɛ ta k'u sɛgɛrɛ a jala k'a fɔ awa église catholique ani gouvernement cɛ ni bɛnkan in kɛra kabi san 1972 segi kɛra bɛnkan in kan ka yɛlɛma don a la san 1978 Nouvelle Horizon ka fasiri kɔnɔna la bi a ko walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ awa nin baara ninnu na gouvernement de y'a lajɛ ko ka bɛɛ damakɛɲɛ sabu jamana sariya sunba kura min ni o bilala sen kan n'o ye constitution 2023 ye limanaw premier ministre y'a jira k'a fɔ laɲini fɔlɔ ye mun ye awa jamana ka sɔrɔ a ka dɔgɔyalenba bi kosɛbɛ nafolo min bɛ sɔrɔ bi a caman de bɛ ka ɲini ka kɛlɛ kunbɛn walima ka jugu kɛlɛ ni a ye o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye jamana o ye k'a fɔ awa premier ministre ka fɔ la o ye k'a fɔ jamana ye sariya sunba min ta n'o ye constitution kura ye ale sariya sen dɔ bɛ yen u k'a ma ko laïcité jamana laïcité o ye k'a fɔ diinɛ tɛ bɔ diinɛ la Mali kɔnɔ diinɛ bɛɛ ye kelen ye nka ko gouvernement tɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin diinɛ dɔ ma a mana kɛ sira o sira ye ko ka bɛɛ damakɛɲɛ diinɛ bɛɛ damakɛɲɛ hali n'a sɔrɔla nin kun ye bɛnkan ye Mali gouvernement ani école catholique ni ɲɔgɔn cɛ an y'a fɔ ten san 1972 ka taa bila san 1978 la Choguel Kokala Maïga y'a jira k'a fɔ o de ye laɲini filanan ye laɲini sabanan ye mun ye jamana ko joona awa sabu kalanden minnu bɛ kalan kɛ ni kalanso ninnu kɔnɔna la u kana ye ka to yen ten fɛɛrɛ de bɛna ɲini o la n'a fɔra k'a fɔ ko dɛmɛ tigɛra nin cogoya la awa lakɔlidenw olu n'a a gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ gouvernement n k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ye k'a ka hamina ye min ye kalanden si kana to so bɛɛ ka taa kalan kɛ fɛɛrɛ ka ɲini joona n'i y'a ye awa gouvernement awa a ye ministre 3 wele joona ka sigi premier ministre kɛrɛfɛ a kun de ye fɛɛrɛ ka ɲini nin ko in na ko bi yɛrɛ min ye ministre 3 in ye n'o ye awa kalan ministre Amadou Sy Savané ka taa se sɔrɔ ministre ma Alfuseni Sanu awa ani olu kan ka ɲɔgɔn ye u kan ka taa CNT kan k'u lamɛn nin ko in na awa kun jumɛn na nin baara in bɛna kɛ a bɛna taa sira jumɛn fɛ ko CNT députéw u bɛna ninnu lamɛn bi awa ko kala yanni kalan ka ta baara in yɛrɛ k'a na daminɛ janvier kalo la i n'a fɔ san laban yɛrɛ la san 2025 natɔ in na Alpha So ale ka fasiri don jamana an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko min ye les échos limanaw écho kumana écho y'a jira k'a fɔ ko halisa ayiwa Mali gouvernement kuranko gɛlɛya u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini a la kuranko gɛlɛya in n'i y'a lajɛ yɔrɔ min bɛ anw fɛ yan n'an wasalen bɛ o la kosɛbɛ o ye tile limanaw ka tile bamayɛlɛma k'a kɛ kuran ye ko o baaraw halisa a bɛ ka larawe gouvernement fɛ ko nin y'a ayiwa centrale naaninan de ye centrale solaire naaninan min bɛna sigi Mali kɔnɔna la yan nɔ lasara a jirala k'a fɔ ko ministre min n'o bɛ kuranko ni jiko kunna Bintu Kamara ko ale ni chinois ka cakɛda dɔ bɛ yen ko u y'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min bɛ yen ni o b'a jira k'a fɔ ko Mali gouvernement ani chinois cɛ u bɛna baara dɔ bila sen kan chinois ka nin cakɛda in n'o ye entreprise Sino Hydro Corporation Limited k'u bɛna kuranso belebeleba dɔ dilan kuranso in fanga bɛ taa megawati 100 ɲɔgɔnna de la
ko n'i y'a lajɛ o megawati 150 bɛ yen o na mara k'o lasago ayiwa k'o tila ayiwa min ye Fana a n'a lamini bɛɛ lajɛlen sabu kuranso in yɛrɛ k'a bɛna dilan Fanakaw de fɛ yen limanaw a na kɛ sababu ye Bamakɔ ni Fana cɛ walima Bamakɔ ni Fana kuranko gɛlɛya min bɛ yen nɔ a ka se ka nɔgɔya ka bɔ hali Fana ka taa Segukaw fɛ yen a jirala k'a fɔ ko kuran in a bɛna nafa ɲɛ o cogoya fana na limanaw a jirala k'a fɔ nin ye bɛnkan ye min tɛmɛna Mali gouvernement ani société Sino n'u kama corporation limited Sino Hydro olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka ayiwa kuranko gɛlɛya min bɛ yen yɔrɔ nin fɔra ayiwa kuran minɛn dɔw minnu fana sigira Mali kɔnɔ i n'a fɔ min bɛ tali kɛ Sanangɔrɔba Safo Cagadugu Jalakɔrɔ ayiwa Fana ta in o na kɛ a 4nan ye walasa kuranko gɛlɛya in limanaw tile b'an fɛ yan ko k'a lajɛ k'o bamayɛlɛma k'o fana kɛ kuran ye malidenw ka se ka nafa sɔrɔ a la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ les échos kɔnɔ bi aw bonya b'a la n'an bɔra yen an bɛ fasiri lakalili laban ni min ye o ye le soir de Bamako ye a kumana a y'a jira k'a fɔ ko san 2024 na limanaw dɔ bɔra awa min bɛ n'i y'a lajɛ diɲɛ kila tɔnba bolo fara min n'a ɲɛsinnen bɛ ɲɛtaga ma n'o ye PNUD ye PNUD yɔrɔ Mali la yan nɔ a jirala k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni ye dadigi kɛ maliyɛnw na kosɛbɛ a mɛnna min ye bamanciw ye n'u ma maa min wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ la i b'a sɔrɔ u y'o bɔnɛ a nin na walima u ye sigi gɛlɛya maaw bolo limanaw nin n'a ɲɔgɔnna caman o kɛnɛ bɛ ka gɛlɛya lase a ye gɛlɛya wɛrɛ lase limanaw a jirala k'a fɔ ko san 2024 na awa fantanya jugu n'o ye pauvreté ye limanaw ko dɔ de farala o kan Mali la yan san 2024 na PNUD ka jatew la ko n'i y'a sanga san 2020 ma ko dɔ de farala fantanya kan ko 100 o 100 45 murumuru 5 dɔ de farala o kan ko nka n'i y'o sanga san 2020 ta ma 100 o 100 41 ani murumuru 9 PNUD ka jate la a ye nin sɛbɛn in bɔ l'heure damadɔ yɛrɛ k'a fɔ ko awa fantanya dɔ de farala a kan Mali la yan n'i y'a sanga san tɛmɛnenw ta ma communiqué min n'a bɔra NCHR ale yɔrɔ a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ awa ko fantanya a jubaju bɛ ta yɔrɔ min na o ye maa minnu wulila ka bɔ o sigiyɔrɔ la n'i y'a lajɛ maliden caman de bɛ minnu cari-carilen bɛ diɲɛ ɲɛfɛ n'o ye réfugiés ye maa 117 o y'o hakɛ ye o mana bɔ yen n'i y'a lajɛ maliden minnu fana bɛ yen minnu wulila ka bɔ o sigiyɔrɔ yɛrɛ la Mali kɔnɔ la u ka jamana kɔnɔ o bɛ se maa 25 ani 900 san 2018 n'i y'o lajɛ ka na san 2024 la dɔ de farala o fana hakɛ kan o bɛ taa se maa 100 ani maa 99 ani maa 385 limanaw nin bɛɛ lajɛlen jatew de ye jate minnu bɛ yen min b'a jira k'a fɔ dɔ de farala maa hakɛ kan minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'u sɔrɔ n'i y'a lajɛ kalanko nasira la a jirala k'a fɔ ko san 2024 na kalanso min datugura a bɛ se kalanso 1500 ma min kɛra sababu ye denmisɛnnin maa 500 ɲɔgɔn na olu bali u ka hakɛw la n'u y'u ka kalan ta yɔrɔw ye n'i y'a lajɛ ko n'i y'o sanga waati tɛmɛnenw ma kalanso 827 kalanso 827 o de datugura waati tɛmɛnenw na yɔrɔ bita 1500 o fana cɛ ka jan ɲɔgɔn na o b'a jira k'a fɔ ko bi na denmisɛnnin 24,000 waati tɛmɛnenw na o de tun balila ka taa kalanso la i n'a fɔ UNICEF fana ka jatew la limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye kalanko kelen kibaruya ye a jirala k'a fɔ lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen bi na ni bamanciw ka gɛlɛya bɛ ka lase u ma min ye synergie des syndicats de l'éducation o ye u kanabɔ k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka baarakɛɲɔgɔn 2 min n'o ye lakɔli karamɔgɔ 2 minnu n'olu bɔnɛna u ni na ɲafungekaw fɛ yen synergie de l'éducation 15 octobre k'u bɛ welewele da kan bila jamana faamaw ma k'a fɔ centre pédagogique CAP min filɛ ɲafunke Tɔnbukutu mara la sibiri tɛmɛnen otukalo tile 17 ko maa minnu ma lakodɔn o de kɛra sababu ye k'u baarakɛɲɔgɔn Bokari Kiso Bokum directeur d'école ARABB ani Ousmane Dawu ale ye Gundamu kalanso ɲɛmaa ye n'o ye Teskel ye k'u bɔnɛ u ni na min ye lakɔli karamɔgɔw ka lafasali kuluba in ye a kɔni y'u jɔrɔ kosɛbɛ a kɛra sababu ye u ye wele bila k'u ka jɔrɔ yira ka yira gouvernement la
awa ko l'école karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ taa baara kɛ nin yɔrɔ kofɔli na walima yɔrɔ minnu bɛ yen ni lakanabaliya fanga ka bon a yɔrɔw la kosɛbɛ ko gouvernement k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ walasa l'école karamɔgɔw bɛ se ka lakana cogo min na k'u to u ka baara kɔnɔna la limana waati sera an b'a bila nin kan yan soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ni ala sɔnna sini fana ye don dɔ ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw mana bɔ k'o lakale aw ye ladira kɔnɔna la an b'aw fo dantɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ